ورحمة الله وبركاته. Islameu an nisɔndiyalen do bi an fari fonnen do bi an bɛ kasɛlɛ yan an karamɔgɔ Sheikh Ali Badara Sangare Aidara y'a tɛgɛ dɔ cɛba min nɔfɛ k'a ka na kasɛlɛ yan bi an bɛ kasɛlɛ yan o la Islameu kasɛlɛkaw a bɛ cɛ in dɔ bi cɛ in ye cɛ min ye a tɛ siran Badara Ali Sajaja o kɔfɛ an b'an ka seyidi fo n'o ye al-Murshidu Da'i ilal Kitabi wa Sunna Ezaadu Ziwaza al-Seyidi Sherif Usman Marani Haidara dugadenw dilan manzini cɛ min kɛra cɛ ye cɛ min ma siran dugukolo sanfɛ Haidara ye an bɛɛ jogo dilan dusukun ɲuman usine an b'a fo k'a barikada k'a waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ nabaga jama n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ an ka jamana in ye Mali Ala k'a kisi Mali Ala k'a tanga tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ jamana in na Ala k'a bɛɛ bɔnɛ Ala k'o ka Ala bɛɛ wosɔn kira bɛɛ wosɔn sallallahu alaihi wa sallam a balimamuso n'o denmuso n'o ye Awa Ali Sangare assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh.